bisimila hôtel Lafia la n'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri ye tubabukalo ale tile 18 ye bi ye san 2026 février kalo an bɛ ale la sunkalo ale tile 11 o ye bi ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma fala ye bi tilegan in na jɛmukan ale tɔgɔ ye kɛnɛkan kɔnɔna na bi an bɛna kuma fɛn minnu kan bakuruba la olu de filɛ nin ye Mali wolomasiri taba ɲɛmaa 3 Américains y'olu 3 ka bɔ diɲɛ sɔrɔ gɛlɛyaw kɔnɔna na n'olu yɛrɛ ka sɔrɔ gɛlɛyaw kɔnɔna ka kɛ n'u ka trésor ye Sadio Kamara Alu Boyi Jara ka taa se Adama Bagayogo ma nin waati na gɛrɛntɛ tɛna ta ka se olu ma l'Américain ka baara bɛ kɛ kira min fɛ ani maa minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sɔrɔ ko ta na sira fɛ sanni feere ko ta na sira fɛ olu tɛna se ka degun sɔrɔ o la min ye sɔrasiw ye olu ka kalanyɔrɔ min bɛ Bafokaw fɛ denmisɛnnin minnu kan ka don 1900 kɔ olu donna min ye polisi ɲɛmaayaso kɔnɔna na sa n'o ye polisi yɛrɛ kɔnɔna ye minnu ye kalan kɛ yaasa u ka se k'u ka polisiya sɛbɛnkuraw sɔrɔ n'o ye sous-officiers ye fala ye olu fana ka jalaw dir'u ma o kɛra polisi ale baarakɛyɔrɔ ale ka kalanso kɔnɔna na Tomɔrɔbugukaw fɛ yen ministre min bɛ ji ni kuran kunna a taara ɲɛda ji baarakɛyɔrɔ kan n'o ye SOMAGEP ye yaasa baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min na magɛn minnu bɛ yen k'olu latile yanni funteni ale cɛ seko ni dɔnko ministre ni PNUD maaw ye ɲɔgɔn ye ka kɔɔri parata ka kɔɔri tɔnɔ sɔrɔ ka kɔɔri la baara an yɛrɛ fɛ yan fɛɛrɛ jɔnjɔn min sɔrɔla o la olu ni Mamu Dafe ye o kuma fɔ ni ala sɔnna ma kɔkan kibaruyaw fala yi Américains ye gwɛlɛ ci u ni Israɛliw ka ɲɛsin Iran ma Iran kun sigilen don ni nin ye sabula n'i ye dɔgɔkun yɛrɛ daminɛ lajɛ fala ye kuma bɛɛ kɛra nin de ye seko ni dɔnko bankun ka bi an bɛna na min ye Sikasokaw olu ye baara min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumutu marabolo kɔnɔna na fala ye biennale ta ko san 2025 la Dulati kɛnɛ min tɔgɔ na Baba Alikayadu la min ye Sikaso tɔnniw sera ka min kɛ an n'o yira maaw la seko ni dɔnko an bɛ dusukasi kɛnɛ kan na fala ye min ye Bongana Mayiga ye san 83 ala ale ka kalifa minɛ la bi nɛgɛ kanɲɛ 5 waati n'o ye sɔgɔmada ɲɛgɛn kanɲɛ 5 ye 5 heures du matin min ye furakɛliso dɔ la an ka jamana kɔnɔna na fala ye an bɛ dugawu kɛ sa min ye Bongana Mayiga ye ala k'a dayɔrɔ suma n'ala sɔnna a ma a ye baara minnu kɛ an n'an da don olu dɔw la an ka babu kɔnɔ nin ye an donkan ye bi tilegan in na. An lamɛnbaw ni an filɛbaw ni an kanubaw ko aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Jaba Sidibe ni ale bɛ Salakaw ka sigi la an ka foli bɛ se ale ma monsieur le maire Siriman Bacili k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn min ye Jalafarakaw ka maire ye Seydou Sako ale b'an dɛmɛ an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn o mana tɛmɛ ka bɔ yen Bayiba mairie du district kɔnɔna na ka Sori Kɛmɛso fo
Amadou Gassama ale be domaine kono ante ñine monsieur le ministre Thierno Oumar Assi Diallo koro les jeunes kanga foli be sama dongo do lameli ni blasrali ko ñumana amba fana foka wala ñumando falay américain nga trésor kay ñangini taga wuli mali wolo masri taba sabaka anga ministre d'état no ye wolo masri taba rega ministre Sadio Camara kata se mi alu boy jarama mi adama bagayogoye américain nga soro ministre so nu ka bolo fara min be no nu jamana wara tesna ñu no war ko ñu no no o faki ale ha ira saka fo ko mi ñe u ka département yi trésor to wala sa ko ñangi mi guntara ka ñeshi aw nga jamana den saba ma kerengre ne ala ka fere min sigile no spécial design ti nu wa fo ma ko SDN kuye aw nga maw to ko sama ka bola falay bibina mi ye garantie wulili abato mamunu be nulu ne américain me baraka ñu ko fe nanzara jamana wala Azi jamana wala olu bela jelenga degun ta kaboni ma ko fole nununga falay mo nana ni koyi mi ye ni ma sabai ayira la saka foko olu de koni mali sona gere kosebe irisi jamana na kata barake kerengere ni ala Sadio Camara ba fale masa ko mamin kulula tabe baraka kosebe mi alu boye ale koni ta e pangurun ko ye kala ko dongo donga la kari adama baga yogo ma chamanta ale do sabula ale ka buguna tika werete ye kosebe nga mami do a joro buyana mali doronte falay libanga fana ka ma ko fole no be ala no ye dani kuri ale fana to samana ka bo sebe ngonna ni ya jatemina sa ni manu to mo wole flene america nga gerente soro na ka nyesi soro ko ma o ba to jensrege nani mamunu be binulu be sani ke ni dolari ye ni nunu ye bara feve ke ye u ka akime ka so ama ma ko fole nunu yere en fa falay u joro ka bo kosebe wolo masri tawaga gunga ka kenu ka bara nu ka sigoro ye umate kosa na gouvernement yelama mingara o do fara Sadio ere joro ka ale kara ministre d'état ye wolo masri tawaga ministre fanado mamino forangela fanga ere sigili kungu kona na joro ka bo kosebe sura simindo falai tiere la ani irisila ka obe nyu andon kosebe bara ba chama me fuka kele bugo da kele daga o sigili bara oke ka wala ngatali ke kana ni irisila ka sura suya anfea Sadio aga wulika jo boyano ola alu boyita o ye panguru goye tabula panguru bara ere keli farafina kono bi niye manani ta alebe olu chamancela mamindo a joro ere ka bo jiensre kenani ere panguru bo laula sura suga gungambi ore la sa americain yere kono kuma famu ka fo abulu dongala kari abse tukore ka fo ko mali o katika suku bela jile tagadi fala ko na americain yetani nga sigi chamange anye kiware soro saka fo koni lawulili ngoni kunyini na nga jabana nyama fe kona manye ko anu be sigi ka kuma uka songa ni ngerente wuli ka banga ni manu nunga ya sa kuma nyoko ya to na sigi wati na ta ko na nala na kira sonama mi ye ni ko to e ana laje ya saka sega nyefoli ke mawye dona na tawla kerengrene ala ni ma sababela jele bibina joro babu ubulo wulu masri tabaka gunga wa mi ye mali yere ka bara feme beke bibina falai usembe abela jelena ngambora yamta wakadugu ka ufe ayasi ministri munume wulu masri tabaka gunga munu fana be nulu be jamano tesrana wa barake ulu ye nyan soro ye tlefla bara yi akun sigira mungama ka fereni dabali sigi lakana kota nasra fe mi ye yirwali kota nasra jamano tesrana wali kota nasra ya saka sega makan kelenta ko fo ko ke sebenye ko di nyemo ma ko sinsi o kan ka bara keno ye ka ko ministre nunu ya sa mi ye jamana mama falonye ulu tu nyan soro ka lara wulili ke ka sebe nunu kun folo ko lu bela jire la jamana ye min blaka na mu mesega tanina mu menina no be jamana wara tala ko bedi ministre ma sisa ministre ko ni ye bara ke bolo sebe mi nga di captain ibema uyo di atotra sa jamana kuntigi ulu ka yamara di mi ye la jense fe wakadugu ka fe ayira la saka fo mi ye la sigde nunu ye jamana baraka la nunu ministre nunu bela jele u benaka ka konike kanyesi mama mamunu ba fa ka burkina jamana alekun dafri mamunu fana wuli ka joge ka nyesi Niger panguro jigi kana makulu fana ko mali era ko na bi wuli ka jombi asaka saka mali lo mulamba ka fana ko mi ye wulu masri tabaw ka ministre ye fere kere ne munu sigira senga yu dado ulula barab na ka chogomi fala ni jamana nyamo jirani sebenye ana sura ka dangane ma bela jile ye nga ko ni sinsi minga benga ke jamana che sranya no bara ka ke kuntlina kelen konnana sura suga bara ka ke kuntlina kelen konnana wuli ka joni che sirini yiri wali bara uluka ke kuntlina kelen konnana ina fo utunye u kalikanga tugumina nga la kurakurali
baara minnu n'olu kɛra san kelen kɔnɔ Asimi fɛ n'o belebeleba dɔw jiri turu la Ibrahim Traoré bɛ se cogo min na k'o sinsin u y'olu danganamaya ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnba kelen ye ni Ala sɔnna ma o na sa maaw tulo kan. Falaye Jɛnsɛrɛgɛna ni kɛnɛyaso ka bolofara min bɛ farafinna o jɛrɛ kɔnɔna na sa olu kun y'u ka lajɛ 75 kɛ a nana sa k'a fɔ maa min tun bɛ ɲɛmaaya la ale kɔni ka baaraw nana jɔ sira la ni ye jamana 47 min bɛ jɛkulu in kɔnɔna na olu y'a ye sa ko Mali kɔni komi ɲɛmaaya danganya tun bɛ ale bolo ale ka o maa kofɔlen ka jɔyɔrɔ ta farafinna bɛɛ lajɛlen kumada ka kɛ o ye o la sa anw ka jamana minisiri n'o ye colonel major Asaba Jalo Ture Falaye bi na ale de taara ka nin baara in kɛ Asaba Jalo kabini a nana kɛnɛyako kɔnɔna na baara mun b'a bolo dɔgɔtɔrɔso bɛ se ka kɛ cogo min na baarakɛyɔrɔ ɲɛnɛmaw ye degun bɛ o ye tiɲɛ ye majɛw bɛ o ye tiɲɛ ye maa caman bɛ bi n'o taara dɔgɔtɔrɔso la o b'a jira k'a fɔ ko waleya dɔ bɛ ta ka ɲɛsin u ma ale yɛrɛ ni dɔgɔtɔrɔso ka lafasajɛkulu dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw ka fɛɛrɛ sigi sen kan ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min na ka se ka baaraw kɛ jamanakuntigi fana ye fɛɛrɛ ta sa an ka dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ bi Falaye olu la kurakurayali baaraw maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔw bila nin bɛɛ lajɛlen min ye Asaba Jalo ye a na nin k'a ka sinsin bere ye yaasa farafinna bɛɛ lajɛlen kumada bɛna kɛ Mali min ye Jɛnsɛrɛgɛna ni kɛnɛyaso kɔnɔna na Falaye o baara fana ka se ka k'a fɛ san kelen kɔnɔna na an b'a fɔ sa ko colonel major ɲɛna k'a félicitation halisa a ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan baara kɛcogo ɲuman i n'a fɔ a y'a kɛ cogo min na k'a to jamanakuntigi yɛrɛ ka baara misɛnw na n'o ye œuvre sociale ye Falaye a ko ɲɔgɔnna fana sigi sen ka farafinna ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la yaasa Mali an jɔyɔrɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na OMS Afrique ale kɔnɔna na min ye dɛmɛ ni dɛmɛ sira na sira fɛ Falaye Salenkura Kuluju maaw CNT ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma dɛmɛ in bɔra u ka ɲɛmaa yɔrɔ n'o ye Maliki Jaw ye ale kɔni y'a ɲini a ka cɛdenw fɛ sa k'u ka wuli ka jɔ kɛ ka t'u sen dɔ min ye Salenkura Kuluju la u bololankolon ma ta u ni minɛnw caman taara nka u yɛrɛ ko minɛn ninnu tɛ wari ninnu tɛ dumuni ninnu tɛ Falaye maanifinya ni adamadenya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o kama a tɛ se ka ɲɛ cogoya si la ko CNT k'i sigi nin bɛɛ lajɛlen ka kɛ k'u ma dɛmɛ ta ka di olu ma minisiriw ka wuli ka jɔ kɔnɔna na minisiri Cɛmɔgɔ Traoré ni ale ye courant ni ji minisiri Falaye ji baarakɛyɔrɔ a taara i ɲɛda yen kan o ɲɛmaya bɛ maa min bolo nin waati na sa o ye Fatumata Sirakata Traoré n'ale bɛ Bokumulakaw ka sigi la a ye ɲɛfɔli kɛ minisiri ye baara min bɛ a bolo wuli ka jɔ minnu bɛ yen kuma ɲɔgɔnya min b'a ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ sa min ye ji yɛrɛ baarakɛyɔrɔ n'o ye SOMAGEF ye o dɛmɛjɛkulu ni baɲumankɛ minnu bɛ yen olu y'u da don kuma na olu fana tɛmɛlen kɔfɛ sa minisiri yɛrɛ y'a jira sa k'u ka dɔ fara halisa cɛsiri ni wulikajɔ ni timinandiya kan baara kɛcogo ɲuman u ka se ka dɔ fara o kan cogo min na minisiri kɔni u tulola sɔmi k'a fɔ funtenila hawuta min natɔ filɛ nin ye u ka ji siraw lajɛ ji tɛmɛyɔrɔw lajɛ ji bɛ dilan yɔrɔ minnu na ani ji baara minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan sunkalo in na fana u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa ji kɔni a kana anw da fanga dɔgɔyalen don Falaye yɔrɔ dɔw la fana a ti sɔrɔ dɛ dɔw b'u sigi de Falaye k'a kɔnɔ su ni tile u b'u sigi k'a kɔnɔ ko min ye an balimamuso ye k'a ka hakili to la minisiri yɛrɛ fana kana bali Falaye an fana terikɛ don a fana ka wuli k'i jɔ a yɛrɛ ka taa yɔrɔw lajɛ ciyoni dɔ b'anw fɛ yan nin y'a kalo 6 ye an ye SOMAGEF maaw wele u ma se ka n'a lajɛ hali bi a tigɛ tigɛlen don an ka da la yan nin y'a kalo 6 ye an y'u ka ɲɛmaaya soba yɛrɛ wele Falaye minnu bɛ bolofaraw la yan k'olu wele fo kalo 6 halisa ji bɛ ka suru u mana lajɛ dɛ o ti maa wɛrɛ ta o y'anw yɛrɛ ta ye o b'anw yɛrɛ da la yan su ni tile halisa a bi yan n'u nana u bɛna sɔrɔ yan an k'o f'u ɲɛna an kɔni y'u wele k'a ci u ka ɲɛmaa bɛɛ ma a ja ci u bɛɛ ma k'a video ci u bɛɛ ma maa si ma wuli ka n'a lajɛ fo sisan ji bɛ ka suru minisiri n'a yɛrɛ sera ka hakili to la fana o fana ka ɲi Falaye ko Total station k'olu sanna NDC fɛ NDC fana ye fɛɛrɛ kura mun sigi sen kan an bɛ sun na dɛ Falaye jaa o butigi ninnu kɔnɔna na yen dulɔ bɛ feere NDC ko k'a daminɛ bi la olu ye station 80 minnu ta u bolo n'olu bɛna baara kɛ n'o ye dulɔ ti feere tuguni dulɔ feere yɔrɔ ka taa dulɔ feere yɔrɔ da dumuni fɛn misɛnnin ninnu ani fɛn wɛrɛ olu ka taa yen nka maa si kana a kɔrɔbɔ dɛ u ko n'i minɛn'a la ayiwa ɲangini min n'o ka kan o bɛ da i kan sabula olu yɛrɛ bolo min ye dulɔ feere yɔrɔ man ka kɛ sansiso o kɔnɔna ye waleya ninnu tun bɛ senna bila ko tɛ n'an bɔra yen kalanden minnu ye kalan kɛ brevet technicien hukumu kɔnɔna na sa ni brevet d'armée hukumu kɔnɔna na n'o ye brevet numéro 1 BA1 ni BA2 Falaye
olu bɛɛ lajɛlen ka kalan bɔko sabanan polisilakaw fɛ yen sabula kaw ni polisiw nana sɔrɔdasiw ka gun ka fala ye fo kalan fana ka k'u kunna sɔrɔdasiya sira fɛ ani polisiya sira fɛ o la sa nin kalo in tile 27 kunungo école de police la sa bɔko sabanan olu kɛra n'o ye brevet d'armée numéro 1 BA1 o kalan bɛɛ lajɛlen kun cɛra polisi ɲɛmaaba n'o ye inspecteur général de police Isu Kone ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan ye contrôleur général de police Isu Kone ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye fala ye a n'a ka danganw ani min ye contrôleur principal Umar Damele ye n'a ye polisiw ka directeur général ka u ka kalanso polisiw ka kalanyɔrɔ o directeur ye ale ye ale kɔni ye kuma ta sa ko nin kalanbulon min filɛ nin n'a kun cɛlen filɛ nin ye a bɛ tali kɛ u ka tabiyaw n'u ka taabolow la yaasa min ye sous-officiers ye olu fana ka se ka faamuyali kɛ dɔ ka fara dɔw ka jala kan ka taa ɲɛ k'o sinsin u ye an bɛ waleya min na bi fala ye polisi sɔrɔdasi wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye min ye contrôleur général de police Yusu Kone n'ale polisi directeur ba ye a ko nin fɛɛrɛ ni nin jateminɛba in fala ye nin bɛɛ lajɛlen kɛkun de ye sa min ye polisikɛ i k'a dɔn k'a fɔ bi k'i ni finitigiw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye n'aw ma ɲɛ k'o bɛ kɛ wolomasiri tabaw bɛ baara minnu kɛ ni maramafɛnw ye fala ye f'o ka ɲɛ f'i ye baara kɛcogo ka ɲɛ f'i ye chaîne de commandement n'o ye jɔyɔrɔ ko ye o ka ɲɛ f'i ye yɛlɛma mun donnen no wolomasiri tabaw ka gun ka bɛɛ lajɛlen ye kelen ye o fana ka ɲɛ f'i ye o fana kɛrɛfɛ Yusu Kone ko min ye polisiya yɛrɛ gundow ye polisiya taabolow ale ni bandiw ni zow ni bingalikɛlaw kunbɛli cogow fala ye o fana ye polisi fɛɛrɛ ye o fana kalanw kɛr'u kunna nin bɛɛ lajɛlen bɛnnɛgɛmɔli ka ban pewu a yira sa k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ye fala ye maa 294 olu ye sous-officiers ye musolakaw olu ye 48 ye a la fala ye u bɛɛ lajɛlen BA1 nin ye a kalan bannen ye kalo 3 kɔnɔna na fala ye kalan in kɛra fan filama ye fan fɔlɔ kɔni kun ye wolomasiri tabaw n'o ye gendarmew ni polisiw ni gardiw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen olu ka baara kɛcogo k'o ɲɛf'u ye sabula u yɛrɛ kɛr'o ye ka ban a tɔ filanan o kɛra polisiw ka taa ye fala ko bolinjɛ tun b'a la dɛ anw b'o kuru tigɛ sunkalo in na komi a banna ka sunkalo yɛrɛ masaw o la sa polisi directeur k'u ma bi u k'a bila u kun na ko jamana mago bɛ se ka s'u ma yɔrɔ bɛɛ fɛɛrɛ minnu ni dɔnniya minnu n'u filɛ nin k'olu sɔrɔ nin ye u k'u labɛn a lawaleyali kama jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sabula sisan u yɛrɛ kɛra sous-officiers ye fala ye jalatigi dangan jɔyɔrɔ o b'u bolo bi maa min y'an bɛɛ lajɛlen da nin kalan in senfɛ fala ye ale ka kuru o kɛra 17 buruburu 34 mugan sanfɛ kalanden tɔ bɛɛ lajɛlen fana ka jɔnjɔn dira a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jɔyɔrɔko ye ko o ɲɛna directeur n'o ye polisi directeur général ye a ko a tɛ se ka bɔ kuma na fiyewu n'a m'u ka ministre fo n'o ye général de division Dawudu Ali Mohamedine ye a ka wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigiliw ye ka se k'a to bi nin baara in ka se ka kɛ maa minnu fana ye kalan kɛ denmisɛn ninnu kunna n'o ye polisiw ye fala ye ko k'u yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔw ka hakilina ɲuman n'u ka kalan kɛcogo ɲuman na dɔgɔtɔrɔlaka minnu y'an bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi an ka kɛnɛya ka to ani tobilikɛlaw ko k'u bɛɛ lajɛlen fo polisi yɛrɛ direction a n'a ka kalanso maaw min ye directeur ye ko k'a bɛɛ lajɛlen fo cɛsiri ni wulikajɔ k'u ka fara u boloda la sabula sisan ninnu bɛna bila ka taa kɛlɛdagaw la han fala ye n'i ye diplôme sɔrɔ i t'i da so kɔnɔ o centre fana a fana bɛna na sisan sa maa wɛrɛw fana bisimila tuguni minnu fana kan ka kalan in fana ta ko filanan fana kɛ tuguni fala ye o na kɛ a bɔ ko 4nan ye min ye 3nan ale tɛmɛnen kɔfɛ baara kun cɛra bɛn ni kelenya ni hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ a daminɛna cogo min na polisi direction kɔnɔna na maa min ye sɛbɛn fa siri o ye Kɔnpoli Berete ye k'an b'a yɛrɛ fo direction générale ka kunnafonidila k'an ka foli bɛ s'a ma n'an bɔr'o la an bɛ taa SNJ la Bafokaw fɛ yen fala ye min ye maa minnu ye faso baara sɔrɔ n'u kan ka taa sɔrɔdasiya kalandege kɛ yan'u ka taa u ka baarakɛyɔrɔw la maa 1930 a bɛɛ lajɛlen dafara Abdul Kasim Ibrahim Fɔma an yɛrɛ tɔma ministre min bɛ sifu ni maanifinya ani adamadenya kalanni kow kunna fala ye ale taara n'u bɛɛ lajɛlen alamisa don février kalo tile 29 26 o la sa bɛɛ lajɛlen dafalen b'a fɔ tuma min nin na kɛ a cɛden dongo 7nan ye a fana kɛrɛfɛ ministre min tun bɛ yen o ye Fasun Kulubali ye ministre min bɛ baarakɛlaw ka ko kunna yaasa ka se ka kɛ ko in a ka kɛ ale yɛrɛ fana ɲɛna fala ye o la sa min ye kɛnɛ kan ye maa 1930 bɛɛ lajɛlen nana ko ye fala ye kalanden ninnu nana ka na jɔ min ye caw Bafo
commandant Dominique Ɲɛkɔrɔ ale de kɔni ni kɔni i bɛ taa Dominique sɔrɔ i ɲɛ yɛrɛ fala ye ale de filɛ nin ni ne commandant Dominique Kone ye maa bɛ taa ko SNC i bɛ tɛmɛ ale de ka yamaruya kɔnɔna wa min ye sergent chef Sanogo ninnu olu fana bɛ yen ani Bafo Jeliba Kuyate olu bɛɛ fana bɛ fala ye ani anw tɔw an bɛɛ lajɛlen bɛ maa min ka yamaruya kɔnɔna ye o ye colonel Gawusu So ye sabula kalanso de b'a kɔnɔna ye nka kalanso bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa o ye colonel Gawusu So de ye an b'a fana fo a ko ne ma ko sunkalo ko t'a la dɛ k'u nana u b'u kɛ baara kan wa u taara nin y'a daminɛlen de ye fana fɛɛrɛ minnu kɔni bɛ se ka sigi sen kan i ka se k'i ka bato kɛ olu bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka bato bɛ kɛ i bɛ bonya i ka bato hukumu kɔnɔna na n'Ala sɔnn'a ma ni sunkalo banna mɔnkolonya la anw bɛ taa nka anw bɛ taa reportage de la an tɛ taa to yen dɛ a ka taa a ka daba in dugu an da la ko bɔda tɛ yen anw bɛ bɔ dɛ Falaye i ɲɛ tɛ ninnu nisɔndiyalen na tan walayi n'an taar'u sɔrɔ u ɲɛda lajɛ ka ɲɛ bi dɛ n'an taar'u sɔrɔ yen i bɛ fili u ma kalan bɛ tali kɛ mun na adamadenya fɔlɔ Falaye maanifinya an yɛrɛ ka tabiyaw an ka kow faamuya cogo an ka adamadenya kɛcogo u b'o kalan k'u kunna kalan wɛrɛ min bɛ k'u kunna o ye jamana yɛrɛ baarakɛyɔrɔ kalan kɛcogo ye ani jamana ka hakɛw ni jamana ka sɔrɔw ni jamana ka kow bɛ cogo di u b'o ɲɛfɔ u ye a tɔ o ye maramafɛn ye k'o ɲini k'o dɔn k'o ci ka se ka i yɛrɛ makaran ka se ka maa wɛrɛ makaran min ye baara in bɛɛ lajɛlen alo ko bɛɛ lajɛlen bɛ commandant Dominique bolo i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min ninnu fana bɛ taa sa kalo 6 n'u tilara tuma min olu bɛ sɔrɔ ka bɔ maa kura wɛrɛw olu bɛ don an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don Seko ani Dɔnko kɔnɔna na. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ko wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Falaye an tɛ se k'an pan Bafo kunna fiyewu n'an ma Ezo maaw fo Falaye n'i bɛ bɔ Segu k'i kunda Marakala kan i bɛ se Ezo de fɔlɔ ma n'o ye école de sous-officier ye i bɛ sɔrɔ ka na se Bafo kan ma nka n'i bɛ bɔ Marakala ka na k'i b'i kunda Segu ka Falaye i bɛ se Bafo de ma fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka na se Ezo ma Ezo ɲɛmaa o ye colonel Siri Lamini ye bamanan k'a Tarawele an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn yen kɔni ye sɔrɔdasiw de ye aw tɛ taa ye dɛ civil tɛ taa ye yen kɔni ye sɔrɔdasiw de ye parce que ale ye école de sous-officier de ye i b'a fɛ ka taa dɔ fara i ka jala kan san kelen n'ale fana y'i sɔrɔ yen i n'a tɔ faamuya ye nka yen fana sisan u ye yen kɔnɔna dilan Falaye k'a fɛrɛ amphi belebele b'a kɔnɔ min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ tun bɛ degun minnu sɔrɔ fɔlɔ olu caman bɔra a la baara kɛcogo a bɛɛ lajɛlen falenna nka min ye a ɲɛmaayaba o ye colonel Siri Lamini Tarawele an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Ezo ale kɔnɔna na i n'a fɔ So Gawusu ale ye Bafo ta ye cogo min na Seko ni Dɔnko minisiri ale ye Seko ni Dɔnko baarakɛlaw fara ɲɔgɔn kan festival tigiw min ye centre culturel tigiw n'o ye Seko ni Dɔnko tigilamaw ye k'u bɛɛ lajɛlen wele ko n'a sɔrɔ san ko a yirala k'a fɔ ko san 2025 k'o kɛra Seko ni Dɔnko san ye ɲinan ta ye kalan ani Seko ni Dɔnko ye san 2025 26 san 2027 Falaye k'o bɛɛ lajɛlen bilara o hukumu kɔnɔna na ale ko sa ko danfɛnw sera falen ye ten baara minnu kɛra o kɔnɔna na olu dɔw kan ka ye Seko ni Dɔnko ni dunanjigi Soko ta na sira fɛ an ka jamana kɔnɔ ani yɔrɔbaw o la sa maa minnu bɛ nin baara kɛ a ka kan k'u baara bolo falen an ka bɔ zanni kelen kelen na an ka kuma ɲɔgɔn fɛ bɛn ni kelenya kɔnɔna na
o la festivalu sigicogo ɲɔgɔn o na ɲɛfɔ yani nin kɛnɛ in ka sigi ma mafalenw tun farala ɲɔgɔn kan ka se ka baaraba sigi sen kan yaasa ko ninnu ka kɛ ɲɔgɔn faamu ni ɲɔgɔn bonya kɔnɔna na o la sa baara bɛna taa kuncɛ ni mun ye sɛbɛn min ni maaw bɛn'a kan ko ka min bila min ɲɛ a na kɛ o cogoya la baaraw na kɛ o kɛcogo la maa si se tɛ yɛlɛ maa ka festival ko la fala ye a waati ko la tuguni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ bɔ a la wa a b'a to minisiriso yɛrɛ bɛ lafiya n'o tɛ waati dɔ la minisiriso mɔgɔ bɛɛ bɛ taa mission na sa kɔnɔ sa kuru kara dɔ bɛ na dɔ bɛ taa dɔ bɛ na dɔ bɛ taa bɛɛ ye festival ye yaasa olu fana ka se ka lafiya n'aw b'a fɛ ka minisiri ye f'a ka kɛ a ka don bɛrɛ la u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ maaw bɛ se ka waati sɔrɔ cogo min na ka taa ɲɛnɛmaw ni ka don olu la anw minnu ta ye njiniw ye an ka taa fara kwalew ka fala ye o fana b'a ko ja n'ala sɔnna a ma baara mana kuncɛ n'u bɛnna sɛbɛnkura mun kan o na kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye minisiri Mamu Dafe a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la fala ye jɛnsɛrɛgɛ naani ka tɔma min bɛ yen n'a fɔ ma ko PNUD n'o bɛ yiriwali baaraw kɛ olu ka maa kofɔlen ma an fɛ yan o ye Male Diop ye ale n'a baarakɛɲɔgɔn olu bisimilala Mamu Dafe fɛ kunasini ko kuma ye tali kɛ mun na an ka kɔɔri nafa bɛ se ka kɛ mun ye olu bolo PNUD y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan o fɛɛrɛ min bɛ san kelen ma a kɛ kun ye sa kɔɔri yɛrɛ nafa ka se ka bɔ yan kɔɔri paratalaw kɔɔri baarakɛlaw kɔɔri tɔmɔnaw min ye ka kɔɔri yɛlɛma k'a kɛ fini ye fala ye an ka jamanadenw bɛ se ka fɛn sɔrɔ o la cogo min na k'u to jamana yɛrɛ kɔnɔ yan musow olu jɔyɔrɔ ka bonya ko la ni denmisɛnninw olu ka se ka kɔɔri tɔnɔ dun an fɛ yan ka se ka baara kɛ la ni bayɛlɛmali ye PNUD ko k'ale nana n'o fɛɛrɛ ye san kelen kɔnɔna na musaka bɛ u bolo ka ban Mamu Dafe ko k'u bisimila baara kan ka kɛ cogo min na u y'o hakilila falen kɛ di ɲɔgɔn ma ni ala sɔnna a ma ni baara in daminɛna minisiriso maaw na ɲɛfɔli kɛ maaw ye PNUD maaw kɔni ko k'u nisɔndiyara sabula o nana sɔrɔ minisiriso yɛrɛ labɛnnen don k'u kɔnɔ fɛɛrɛw b'a bolo baara kɛcogo ɲuman na maaw sugandili la ni ko in bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka kɔɔri fan dɔ o ka se ka kɛ ka baara kɛ an fɛ yan fala ye n'an bɔr'o la an bɛ taa diɲɛsɛrɛgɛ naani kɔnɔna na sɔgɔmada in na min ye Amérique ni Israël ye olu solila ka Israël ka min ye Iran k'ale kɔni mugujugu kɛru ale ma fala ye waleya in kɛlen an ye kibaruyaw lajɛ an y'a ye k'a fɔ min ye Israël ale jamana ɲɛmaaw olu ma kɔn ka kuma maa minnu yɛrɛ kumana sa o kɛra Irankaw ka télévision soba maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka yɔrɔ caman kɔni mugujugu kɛruna o ma o de kɔfɛ sa min ye Israëlɛnw ye u y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ye wulikajɔ in bolo dɔgɔda sa k'a tɔgɔ kɛ ko waraba ka ŋunani k'u bɛna gosili caman kɛ fɛn minnu bɛ yen bi ni min ye Iran ye n'a kɛlen don k'i kuru o kan olu ye olu yɔrɔw de kɛru Irankaw yɛrɛ fɛ yen u yɛrɛ ka jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ u ka yɔrɔ caman bɛ yen ni wolomasiri tabaw sigiyɔrɔ ye o ye min ye Américains ye k'u ka kow ɲɛsinna olu ma min ye jamana yɛrɛ gouvernement ka baarakɛyɔrɔ ye o ɲɛsinna o ma dugu damadɔ b'u fɛ yen u ka kɛruni sera olu ma Kuma b'o la Espagne b'o la min ye Kermanshah ka taa se Karaj ma ninnu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen Irankaw yɛrɛ ka kunnafonidilaw ko k'u ye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen gosi gouvernement fana ka baarakɛyɔrɔba minnu bɛ u fɛ yen u ka mugujugu sera olu ma u ka télévision soba maaw yɛrɛ y'o fɔ k'o bɔgɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye Tehran kɔnɔna na n'o y'u ka faaba ye wulikajɔ in kɔni a sera yɔrɔ minnu ma sa Américains yɛrɛ ka fɔ la u tun y'a kɛ sa yaasa ka se ka yɔrɔ damadɔ sɔrɔ u y'a yira sa k'u ka jate la n'o ye Américains ka jate ye ko in tɛna kɛ ko mɛnta ye fala ye olu ka jate la tile 5 baara don yɔrɔba minnu bɛ wulu gosi u na tɛmɛ n'u senw ye nka min ye u kun tɛ min kalama sɔgɔmada in na baara in kɛlen Iran fana ye kɔtɔrɔma bɔli kɛ misili minnu b'a bolo n'o ye misili balisigiw ye ale fana olu kerew ka dɔw bila ka taa Israɛlikaw ka fan fɛ u yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ ko Américains ka daga bɛ yɔrɔ min na u ye dɔw fana fili ka taa ye min ye u ka domu fɛri ye sa u y'o kɔni yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakana nin waati min na an bɛ don min ye Israël premier ministre n'o Benjamin Netanyahu ye ale ye video de kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ k'a yira sa k'a fɔ ko olu ni États-Unis de jɛra bi sɔgɔmada in na ka Irankaw k'ulu dasi ni mugujugu ye ko waleya in k'u y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ko wa k'a tɔgɔ ye fana ko min ye waraba ka ŋunani Benjamin Netanyahu y'a yira sa k'a fɔ k'a ɲɛsinnen don yɔrɔ ma yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni Iran kɛlen don k'i fasaja kaki ko maa ti don o kɔnɔ maa ti taa yen lajɛ min ye nucléaire ye ko o b'a bolo yɔrɔ minnu na gosili ninnu u y'a yira sa ko lasirani gosiliw don ani ka kangarida gosiliw don k'a kɛ kun ye o ye a nɔgɔni fɛ Alimanw ka lasigiden minnu bɛ yen ani Alimanw ka jamanaden minnu bɛ yen u y'a yira sa k'olu ka yɔrɔ bila fala ye o waati kelen na Américains fana y'a yira sa u ka maa minnu bɛ yen ni nafaba t'olu la Israɛlikaw fɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen ka waa wɛrɛ u ka dugu in u k'a ye k'a to yen pewu sibiridonya in na fala ye an bɛ se k'a fɔ kɛrɛfɛ kɛlɛ min tun bɛ ka kɛ ani dajugukɔrɔ kɛlɛ tun bɛ ka fɔ Américains fɛ nin y'a bannen ye
min ye Israel faaba ye Tel Aviv olu fana bibilama in bɛ ka ɲini sa ka se ka ni nucléaire ko bɛ Iran bolo n'u bɛ k'o kuma fɔ su ni tile ko nin y'a kɛlɛ danganɛmayalen ye wa ko bɛɛ bɛ se ka min bila i kun na Américains ni Israéliens kɔni ye jate kɛ sa kalo caman ka nin ko in labɛn min ye dɔgɔkun 2 tɛmɛnen na ko lasigiden so caman y'a yira k'a fɔ a ka mɔgɔw ma na k'u ka bɔ yɔrɔ ninnu na ka kɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 10 ye bi fala ye pankuru minnu tun bɛ yen n'olu tun kan ka wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la Iran, Israël, Liban, Jordanie olu bɛɛ lajɛlen pankuru olu caman jɔra min ye British Airways ye Lufthansa n'o ye Allemand ka pankurujigina ani Air Indiana olu bɛɛ lajɛlen ka panu ban pewu taji feere yɔrɔ minnu fana bɛ yen bi n'olu ye taji feere yɔrɔ baw ye olu caman jɔrɔlen don nin ko in na ko n'o y'a sɔrɔ Américains ko ko tile 5 tile 2 ko do fala ye ko maa si tɛ balawu da yɔrɔ dɔn k'an ka dugawu kɛ sa Ala ka nin ko in a ka se ka ban fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen a ka kɛ sigikafɔ ye ko nka k'o sigikafɔ bɛ gɛlɛya sabula min ye Américains ye olu b'a dɔn k'a fɔ min bɛna ta ka ɲɛsin Israël ma o la nin waati na ale bɛ k'u ka mɔgɔw ko fɔ sa k'olu ka dugu in bila pewu u ka bɔ yen pewu sabula k'u b'a dɔn k'a fɔ ko min ye gosili o gosili ni Iran bɛna se k'o kɛ nɔgɔnni fɛ n'a bɛ digi maa la kosɛbɛ k'o ye Israël ye Israël fana ko kɔnɔna na o fana ye fɛɛrɛw caman tigɛ sen ka labɛn kɛ i n'a fɔ ka premier ministre yɛrɛ y'a fɔ cogo min na u kɛlen don ka fɛɛrɛw tigɛ nka min ye Iran kɔnɔ ko kɔni dɔɔnin tɛ fɛɛrɛ minnu bɛ olu bolo k'olu de dɔɔnin tɛ u bɛna na sɔn ka mun ni mun kɛ don nataw la ko maa si t'o dɔn tile 2 tile 3 ko a tɛna kɛ i n'a fɔ ko min ye Maduro minɛli ye dɛ ko wulikajɔ ni cɛsiriw ani fɛɛrɛ wɛrɛw bɛ Irankaw bolo min ye masimafɛnw ye wa min ye Américains ye fana u ka kunnafonidiw kɔnɔna na bi Donald Trump kumalen a y'a ɲini Iran sɔrɔdasiw fɛ k'u ka marifa bila n'u t'a fɛ u ka fa fu k'u ka marifa bila fanga ye k'u k'o bila nka min ye Irankaw fɛ fala ye sɔrɔdasiw bɛ yen min ye faso yɛrɛ lakɔlɔsibaw olu fana bɛ yen o faso lakɔlɔsibaw ko yalama olu fana bɛna sɔn ka tugu sɔrɔdasiw kɔ wa yalama sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛna jamana bila wa ko waati ni sanga nataw dɔrɔn de bɛ se ka nin yira u na ko nka Américains kɔni k'a bila u kun na u bɛ gosiliw kɛ cogo min na yɔrɔ tɔw la u ye yɔrɔ tɔw kari cogo min ko Iran ta k'a tɛna nɔgɔya i n'a fɔ u ye Nicolas Maduro minɛ cogo min na ani u bɛ ka Amérique latine ni Amérique arabe tɔ ninnu jamanaw olu k'o kɛ cogo min na an ye min sɔrɔ ka bɛn ni tile waati ye n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 12 ye fana yanni an ka don kibaruyaw la o ye nin sabula a ka teli ɲɔgɔn nɔfɛ i bɛ bɔ i bɛ taa sɔrɔ sa kunnafoni kura wɛrɛw bɔra a la a ka teli kuma bɛɛ an bɛ to fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Wala ye Mali seko ani dɔnko tigiba dɔ y'i da bi an bɛ se k'a fɔ ko min ye an ka maaba seko ni dɔnko la o y'i da bi février kalo tile 28 san 2026 k'a si to san 83 la min ye furakɛliso dɔ kɔnɔna na n'o ye kɛnyɛrɛye furakɛliso ye maa min don a tɔgɔ ye ko Bongana a jamu ye Mayiga Gawoka do fala ye a bangena san 1940 a y'a ka denmisɛnniyaw kɛ Gawo bɔlɔn kɔnɔnaw la k'a daminɛ o la sa min ye Gawo kalansow ye a y'olu kɛ nka waati min na Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta fala ye san 1963 Modibo Keyita ye kalanden denmisɛnnin dɔw sugandi fala ye k'olu ka taa min ye kibakaw fɛ ka taa dɔnkilida kalan kɛ Bongana tun bɛ olu maaw la min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a daminɛ o la sa fo ka na se nin ma a ye nin baara in de kɛ fala ye Bongana Mayiga a nalen ka bɔ kibakaw fɛ fala ye san 1973 san Bongana min ye Gawo ye denmisɛnniya kɛlen k'o ban pewu ka kalanw bɛɛ lajɛlen kɛ k'olu ban i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na denmisɛnnin maa taa min sugandira Modibo Keyita fɛ k'u ka taga Alava n'o ye kibakaw fɛ yen ka taa dɔnkili kalan kɛ o senfɛ u ye tɔn belebeleba sigi n'o ye fɔlikɛ jɛkuluba ye a fɔ ma ko Lasmara village de Mali u y'o sigi yaasa sa kibɛn dɔnkili ani farafinna dɔnkili k'olu dorogo ɲɔgɔn na
santan kalan kɔfɛ min ye file kɔni ye bongana kɛra o fɔbangana ye o de kɔfɛ sa a nanle san 2070 sa ka se san 2080 san ma fala ye a taara i sigi kɔrɔwarikaw fɛ yen min ye Côte d'Ivoire télévision so la sa min ye fɔlikɛla fɛn fɛn tun bɛ yen a kɛra olu ka ɲɛmaa ye Côte d'Ivoire RTI kɔnɔna na ɲɛmaaba min ye maa caman dɛmɛ ka se ka dɔnkilida baaraw kɛ i n'a fɔ Alpha Blondy ale tɛgɛ ɲɛfɔlɔ n'o ye Ja Glory ye o kasɛti ale de y'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ farafina salsa o kɛra diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama o kɔfɛ Bongana Mayiga san 1992 san min ye baaraba min n'a y'o sigi sen kan a fɔra o ma ko African Do sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ salsa dɔnkili da farafina ale ni nanzaralakaw ni min ye maa minnu bɛ Amerikikaw fɛ New Yorkkaw fɛ fala ye a y'olu fara ɲɔgɔn kan ka se ka fɔlikɛlaw kɛ olu ka salsa dɔnkili duman b'a da o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye Bongana Mayiga ye a ye Niger sigi kɛ kosɛbɛ a yɛrɛ ka o Niger sigi waati fɛ maa caman yɛrɛ kun ko k'a kɛra Niger ka ye nka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ye maliyɛn do fala ye o bɛɛ kɔfɛ Bongana a tilala ka na kɛ jabaranin fana ŋana ye tuguni TV5 Monde o ka jɛmukan bɛ fɔlikɛlaw tɔgɔ la n'a fɔ ma ko Star Paradis a ye o sigi k'o baaraw kɛ san caman kɔnɔna na mikoro a b'o dɔn kala a y'o dɔn dɔnkili a b'o dɔn maaba minnu bɛ a bɛ se k'olu lasɔrɔ min ye seko ni dɔnko tigilama belebelebaw ye kuma tɛ dɔnkilidala olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ nka nin waati laban in na a yɛrɛ ala ta sa ka n'i sigi Bamako fala ye waati sa ka waati laban ma bi n'o ye février kalo tile 28 san 2026 ala y'a ka kalifa minɛ a la furakɛliso dɔ kɔnɔna na a kɔni taara ka tiɲɛ belebeleba to tiɲɛ min n'o ye fɔli ye tiɲɛ min n'o ye kuma lase ye kuma min n'o fana ye arajola kuma ni télévision na kuma ye wa tiɲɛ min ni o fana tabagaw fana ka ca bi sabula denmisɛnnin caman bɛ yen fɔlikɛla caman bɛ an ka jamana kɔnɔ Bongana Mayiga a y'olu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ don an bɛ dugawu don kɛ sa yanni a ka janaja don ka fɔ k'ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi ma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ sunkaloba in o lahɔrɔma kama o la sa an bɛ taa Tumutukaw fɛ yen san 2025 décembre kalo kɔnɔna na fala ye min ye Mali marabolo 19 ni Bamako olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye biennale kɔnɔna na san fila denmisɛnw ka lajɛ min bɛ kɛ fala ye seko ni dɔnko bi min ye Sikasokaw ye min kɛ Baba Alkayidu tɔgɔla so kɔnɔ e ye min jamu sɔrɔ an bɛna o yira maaw la min ye Sikaso turupu ye fala ye ale ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo ɲina o ye Nɛba Solo ye Suleman Traoré ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Nɛba Sogo an ka taa Baba Alkayidu tɔgɔla ndolati kelen o kɔnɔna na Tumutukaw fɛ yen.
amanga faso buru mangame au manga tika buru mangame wa afo ni ye yiri tige emiri ya bala ko yiri sara ni yiri te falina ana yiri no roblade wa yiri te falina abalule balimo aina angana jike yiri koro sinima anteu ona modyo na loma sama oluna yiri tona do londora
dalu ke jiyan tanwe dogera shi oro tanwe ae dalu de tanya olube kele na mirida ko sababu ebe mali ae Fitina yele na fate doni dibi mado. Dibi dibi ni dibi mado te don. Ala inena auna kanso marabaula faso kanu be minuna ala niche.
Sikasokaw ka fɔli an b'o fo a la kosɛbɛ min ye tumutu décembre kalo tile 18 ka taa bila tile 28 na seko ni dɔnko ɲɔgɔnda n'o ye biennale ye san 2027 ala ka o yira an na n'ala sɔnna ma kɛ Buguni an kɔrɔ ya fala ye o taali tɛna gɛlɛya hali don dɔ n'a ka da an bɛ si yan u y'a la na y'a fisara koyi n'o tɛ n'an ko k'an bɛ taa Gawo wa min kɛra tumutu ta la a tun bɛ gɛlɛya dɛ nka tumutu biennale ɲɔgɔnna bɛ fama ka kɛ fala ye a ɲɔgɔnna bɛ fama ka kɛ minnu taara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko tumutu biennale ɲɔgɔnna bɛ fama n'ala ye an si jɔ ka sibiri wɛrɛ kɔnɔ an bɛna Segu Sido ani Banza do yira maaw la Moti tɛmɛnen kɔfɛ san an ye san yira o ka Baɲangara yira bi kun ye Sikaso ye n'ala sɔnna a ma sibiri wɛrɛ an bɛ Segu yira n'o kɔfɛ sa an na sɔrɔ ka tɔw tugu ɲɔgɔn na ka se ka Bamako Baɲangara Gawo ani San ani Kidal jouera sibiri tɛmɛnen voilà n'ala sɔnna a ma Sikaso jouera bi sibiri wɛrɛ n'ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ an bɛ Segu Sido ani Banza do olu ta yira aw la ka